Hamadiya TV lamɛnbagaw ani a filɛbagaw an bɛ foli ani waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah ni an sigilen an ka émission kɛnɛ ka min na sɔrɔ a bɛ wele fiqhu tarika faamuyali. Daraso tɛmɛnen na an kumana an karamɔgɔ minnu n'a sɔrɔ u n'u ka dɔnni n'u ka laɲɛsiranya wulila ka ɲɛsin an karamɔgɔ Cheikhna Hamawulaw ma ka wirdu min a bolo n'Alaw garizigɛ muqaddamiya na nin tarikɛ in kɔnɔ olu ka kɛ tilew ye ka kɛ ngulamaw ye ni tarika Hamawiya Tijana Muhamɛdiya in kɔnɔ kabini sarakolew la an ye ɲɛfɔli kɛ aw ye olu la. Alhamdulillah bi sigili o bɛna kɛ kabila ka n'o ye filaw ka kabila ye minnu n'a sɔrɔ wulila ka ɲɛsin an karamɔgɔ Cheikhna Hamawulaw ma ala ɲɛsiranya jɔn ni dɔnnibaba minnu na Alahu subhanahu wa taala u garizigɛ ni tarika in muqaddamiya la u ka tarika in yɛrɛ kɛ kɔrɔn ani tilebi ni bayabaw ni kɛɲɛkaw fɛ bi sigi alhamdulillah an bɛna kuma olu kan. An b'a fɔ an ka video in a filɛbagaw ani a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka an ka video ninnu a k'u aimer k'u partager o tɛmɛnen kɔfɛ a ka abonner an ka page kan walasa émission nataw ka se ka niyɔrɔ sɔrɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم يا جماعة المسلمين الكرام. أن فلل كبغاني لمن كبغا جماعنا مسلم بلا يلفو ني أسمع فلكن صنوا ينودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تعيني نيمكو في الله سبحانه وتعالى في أنسيزي كوفي ني على تو بركة ماي أم أدمنه ni ka soli alakira sallallahu alaihi wasallam ne ko foli mo wali wallo ko ke ka ko quraya mo ka mo min nasro abonné do an ga page la mo min nasro ba an ga video no aimer mo min nasro ba partager Allah subhanahu wa ta'ala deluye ani ande be ngon be lajide alaka garsiga sanma ala ko ani ya rabbi Allah alaka liman yawdama alaka antime an ga liman yawka alhamdulillah rabbil alamin ina fa anya fa awnyina chukumina bisigi obena ke kabilaw ka ni olu ye filaw ka kabilaw ye cheba minu nasru wulila kan nyesi an karwa Cheikhna Hamawulaw ma balba ala nyesranya jomba nununa ne Allah subhanahu wa ta'ala u garziga ni tarigay muqaddamiya la alhamdulillah rabbil alamin nin kabila bola mo no ye filaw ka kabila ye cheba minu nasru wulila kan nyesi an karwa Cheikhna Hamawulaw ma na law garziga muqaddamiya la anye minu kibara na anga doni na anga famiya hake o ye mo bisaba ani mo sabaye muqaddamuna alhamdulillah rabbil alamin lu folo o ye Said Ba ani Said Ahmad Omar Hash Jallo fi kariyati jamil kono ni o ye kay marawi alhamdulillah rabbil alamin wa alhaj Muhammad Jam madinatu kay du konna mali kono num bela jele ye maliyan ye wa anye mo minun ko fo awnyina sisan bela jele ye wirdo min an karon wa Sheikh Sidi Mohamed Lagdari de bolo Sheikh Sidi Mohamed Lagdari ka o ke muqaddami ye ni tarika Hamawiya Tijana Muhamɛdiya israfe tuma mina ajeru ye ka fo ko kutubu ale bangina no ye Sheikh Sidi Mohamed Lagdari ani Cheikhna Hamawulaw ka nyoko nyenye ina ko en fle sigi min kene ka o nyoko tuma mina ni ye reni kibara so o masigidi wulila no ka muqaddamiya nye no ka wirdu tigiya nye kanya shankar wa Cheikhna Hamawulaw ma dingata kura like ayoro ka wirdu nunu Cheikhna Hamawulaw ayuka wirdu nunu ya sabati uye o temenen ko fe ko ka muqaddamiya nunu segu umma tukuni ko ga wirdu amina Cheikhna Hamawulaw bulo ko ka muqaddamiya Cheikhna Hamawulaw de akura ya uye olu de mo ko followe flawla mo ko nunu naso kana ne tarika Ahmadiyya Tijana Muhamɛdiya abele bawi muqaddamiya sarofe alhamdulillah rabbil alamin o tamanen ko fe ani Ahmad Usman Ibrahim Khan alebi bo kanjaba malila alhamdulillah rabbil alamin alhaji jibi alebi bo murtani dugumin to bi wele wulda'il murtani alebi bo odumin alhamdulillah rabbil alamin afara Abubakar Salih Talka ale tallakay mi nasoro asigilendo banyankara ale Abubakar Salih Tal banyankara malila alhamdulillah rabbil alamin o
o Abubakar Salihu Tall ale wirdu di mohamima ninga kala ka ke muqaddami we Muhammad Bua fi khariyati Karakanda Mali ale wirdu di Muhammad ma ke muqaddami Karakanda kono alhamdulillah rabbil alamin ani alhaji Umar Sise Banyangara wotamenen ko be ani Aliou Sise ale be gundam marala dugumi min nabi wele ko Fatkura gundam alhamdulillah rabbil alamin ani Seydo Ousmane Dia Al-Kabir no uba wele Ousmane Dia Al-Kabir kafara asid Mohamed Bashir Ba Said Mohamed Bashir Baka wotamenen ko be ani Ousmane Saghir inafo antemena alla chogomina Ousmane Saghir kafo Alhaji Tamadu ode aleke muqaddami alhamdulillah rabbil alamin anye olu mo sababu no fo awnyana olu bo Senegal jamana ka du futa ni odugin to ko horohanda alhamdulillah rabbil alamin wotamenen ko fe ani Abubakar Jallo kafara Abubakar Kanjaka alibi bo laksubi futa Senegal jamana kono alhamdulillah rabbil alamin kafara Alhaji Isa Sidibeka ani adenke Alhaji Muhammad Sidibe ani abalmake Alhassan Sidibe Muhammad Abdurrahman denge shana ode alifanake muqaddami bela jelenye dolbawi minu la ko donen Allah kono alhamdulillah rabbil alamin anyo olu minun fo awnyana Sidibe sabanye olu bela jele Burkina dugumi nasoro abwele ko barani alhamdulillah rabbil alamin fara Abubakar Ilorika Nigeria jamanaka Sidi Mohamed Simaga ode alifanake muqaddami ani Alhaji Bokhartal ale luzunu min dirama aka mo duruke muqaddami o mo ayo oluke muqaddami Alhaji Idris Tal Alhaji Hamid Tal Alhaji Jibril Tal nani bela jelemi bo tujam alhamdulillah rabbil alamin wa yorhago fi kariyati Busanka yorhago alebi bo Busanka wotamenen ko fe ani Ousmane Tall bela jele futa jamana mokode ni o futa ulia Burkina jamana kono dandu wotamenen ko fe ani Hamid Sise wotamenen ko fe ani Oden Isa Sise Jibo Burkina jamana Isa yi ale fana ka muqaddami yi fana malama wotamenen ko fe ani Ahmad Abdullahi Al-Hassan Sharif Haidara ode ale fana ke muqaddami wa Alman Jay Suki Karaba Alhaji Tamadu ode ale fana ke muqaddami bela jelenye don balla ko don ba menu nye ala nya saranyo jo fana ye alhamdulillah rabbil alamin Alman Jay fana ale fana ka muqaddami fana o malaba alhamdulillah rabbil alamin wotamenen ko fe ani Abdullahi wan wa Chorno Hadi ale segukai Abdullah wan kafara Chorno Hadi ka ankaram ko Sheikh Mohamed Lagdari ay nunu wurdudi nunu ma ninga ke muqaddamu ni prokurali ko ka ankaram shana hawa Allah ka muqaddamiya segu uma donc bela jelenye ala nya sara jonye ni chebo don ba baw na so ko durida onu ka doni onu ka ala nya sara nya ni nga nya shan ka shana hawa Allah aka lozono duma ko ke muqaddami ni tarika yi amu ka wirdu dilim alhamdulillah rabbil alamin otomenen ko fe ani Abbas ale bo khotro futa jamanaka wa Alhassan Dia ani Alhassan Dia alhamdulillah rabbil alamin ninde tu da kuren khuruni anye famu minu soro nanye bara ko soro flauka mo ko minu Allah subhanahu wa ta'ala u garzge ni tarika hamawiya tijana muhammadiyan ya muqaddamina ko yudi khoma rabbil alamin ana fo chumina ko bisaba ani sabami na soro ko bara be homulo ko de ma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah ni Allah subhanahu wa ta'ala en dojira muslimi ko manake muqaddamu ka chababu nasro ila kanye shan kana shana hama Allah ma kabini shirfula no ka shirfiya no ka baba ya masiki fuka ulika sai an kana shana hama Allah ma ninga tarikan sanu mai mina abudo ya Allah subhanahu wa ta'ala yu garziya tarikan am muqaddami ala an asigi ko manake